Bingelge walem tara ka mali finitigu segere trata temele jate kuraw bora ola ka wala dona ka fo finti la ka ulu kone utege da zono kone ka nini kone kunga barate dore ka moko ka orange money warubo o temele ngo ka boyeno an songo sira kan te marfatigi do ulu kone sira da dugutaga mobili flanye ale ni fene mayina ayira la ka fo ko koko gele ale no ko ko ayrete ka ye ulu ka sugu kono ko sobe ambalma amena ni ke waran ne wala wala webi aka donki baru konnala ka wala dona ka fo trata do janvier kalo cletan samba fla aleni mugan saba konnala mali finitigu ulu koni ka lakana barado ni ogon meka ke terenku aleni masina siraka we bingal ke wale do soro siranka ni akunyire la ka fo ko jatege wale taba ma wolon fla ulu bonela unina ko wa ko mali finitigi saba ko ulu yere fene bonela unina jate kuro koni kala kana boko fe ka yire ka fo ko jatege wale taba ma bisaban kele ko ulu koni de bonela unina ko wafne ko mali finitigi la ka yere kon fene la ko matan nani ko ulu fene bonela unina ina fo an kunya fo chuga hamna mali finitigu ulu kono me nyini barawla botara ke jateke wale taba matan wolumvla ulu shuha o kon farala jateka ko wa o fene ko fe ko mali finitigu ko deme chama ko ni dona uma ko ali sanfe deme ere ni o koni uga panguru do we aleni uga keleke minando fo kata se dronma ulu era kon fene willa ni ka se ni keleke yoronna o sababula ugo ne jateke wale jakulu do fene ni ulu era kon fene meka uga shudo du ka ulu era kon fene to uga shudo nunna mali finitigu ukone tawli o manunna ni ayre la khafoko o yoro ko fele yere kon fene la ko ma tan nani ko ulu fene bonela unina ku klala ka fene ka ma jokini do ka o nyene ma mine ko o jate munun koni fleni ko ni atakala je ko ulu koni bela jelen koni mana franyo ka ko o koni beke jatege wale taba ma bisa banin kelende ko o jate nun koni mana franyo ka ko ni atakala je ko mali finitigu ukoni dankar ke jatege wale taba ma bisa banin kelena ko ga ka awla dona fene ka fo ko finitigu yere kon fene la ko ma tan nani ulu bonela unina ko ma tan kelen ko ulu yere kon fene jokina kibara ware mambulo ka dawklo kan o de nyama koro polisiso mo ulu ko ne chedo mine ni ale kon kunga bara benete do ma kata mo ka ulu ka orange money warubo kibara msirama ulu kon ne ayere ka fo ko ni chen ko ne ko teke daraka ka ke ni 32 janvier kalo clé saba samba fla ali mugwan saba konnala ko kabini samba fla aleni mugwan kele kana samba fla aleni mugwan fla konnala ko ni chayin ko ni kunga baraini ko tege ko ni masika da kan folo kawla dona ka fo ko ma chaman ko ni kuntara polisiso konna kata uga kan armada kan ko ni blaino ganye ko ni masika soro ni chayin ka kuma ko ni chayin ale ko ni kunga barate dore ni atara orange money tigi mu kon fe no aba fo ko o ko ni ka credit ko ni transfer ke numéro dollar o tigi mana o ket mamna abe soro ka o tigi ko ni ka telephone mina ka yire ka fo ko abena numéro do walma abena chido ke telephone ngonna o ko ni tigi nyina makulunto ale be soro ula ka ga fere jugu ko ntike ni ka o tigi ko ni ka code cigarette ni o kela tumamna abe soro ka o tigi ko ni ka wari to bela jelen ko o chi ayrema ka soro ka yoro bla juna o bara nun ko ne turasina fo labayin ko na 10e arrondissement police ni o ye nyama koro police so mo ko ye ulu kon fene willa ni chayin kon ko ulu ka sege lu kon tara kunche ni chayin ale minalila ka wala dona ka fo ko ni chayin ale minali ko fe ko ayire la ka fo ko mo ko mun kon ka warba ala ko o kon be sefa wari million woro nyokona bo ko wa ni manu kon ni bela jelen wille no ka jo fo ulu ka waru ka sara kawla dona ka fo ko ni chayin ale kon ni minale police ulu kon tara bo aka so kono ka ta soro moto tvs o kon ndore be no ko wa o ko fe ali wari yere fene kunte chayin ka sokono ga akoni ka konya be fintigi la kawbulo ulubna kla ka konya ko ndi kriblon tigila mogoma ani nyangilim kaka o kadaka kibara ware mambulo ka dawkluka ode che marfatihu ulu ko ne sirada duguta ka mobili flanye kibara msirama ulu ko ne ayira ka fo ko ni duguta ka mobili nunu kon me kata ansongo che marfatihu ko ne fle kata sirada nunu kon nye ni ga soraka mobili kono fimogo ka ulu bolo fe na fama bela jele mina wula waru fu kata se telefonuma ko ga ka ula dona ka fo ko mo ko ni nimato akoda fe ko wa fene ko mo ma juki nga ambe wati mina iko sna amaseka do ninche marfatigi nunu ko ni huye mamunye nga kibara ware mana bo ko fe ambo da ukluka kuna fani kunchala kibara ware mambolo ka da ukluka ode ka wala dona ka fo ko maina ko nyete ka da ko kay no chef la kibara msrama ulko ne ayire ka fo ko maina ko abe wati ko bo ko ni ngela lendo yenno ko sebe ko sugu were ko nala ko ale yere ko te soro bela jelen kuna
ko wa a bɛ sɔrɔ maa minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bolo ko olu bɛ ka a bɔrɔ ni o ye a kilo 25 bɔrɛ ka o feere 1000. O kɔni kɛlen do degunba ye dugudenw ma sabula ko waati tɛmɛlenw na kɔgɔ ale kɔni bɔrɔ tun bɛ san 350 ko mɛ sisan ko o kɔni tɛ ka sɔrɔ fo 1000 na. Nka duguden dɔ olu kɔni ka faamuyalikɛla mun ye nin ko la ko nin waati laban na ko Senegal yen kɔgɔ dilan yɔrɔ dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko tiɲɛli donna yen nɔ ko o de kɛlen bɛ sɔrɔ sababu ye ni kɔgɔ gɛlɛya. Nka dɔw yɛrɛ kɔni fɛnɛ y'a yɛrɛ ka fɔ ko kɔgɔ in kɔni gɛlɛyali kɔni ma sɔrɔ dɔw yɛrɛ fɛ ko mobilibatigiw olu kɔni ka baarabila minnu kɔni kɛra ko o kɔni de kɛra sababu ye ni ka kɔgɔ gɛlɛya. Nka u kɔni jigi dalen do a kan k'a fɔ ko a ko tɛna mɛn sen na. An balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da o kulo kan ani ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna